Ora tebe molo. Nazo ke me se corone. Akole planese. Arazo. Ka kendo tawulu maka mozo tawulu masoma ya ramba amaiya. Toma. Toma. Mo kabraja. Marhaba. Raya ibu. Anda irene songo irene. Sama dulu na kuja nengke na kan cuma punya buku de bawa dan orang ko ma ke se bela de plane. Ani ne ye me ya mo ko la prete ni bana na la mo pangi. Ida ka pare ka pla ibaide. Ora wai pare mo de na pete sigere na. Soma ya plane zene. E mana se bama ko dabana ni pare mo ko de na pete wulila. E mana se araida pare mo ko la pete sigere na. Iba de ngari mo ni sa dola de pare ka pla ibai. Mo se nyale nyala de apare je ka ya na sanya na. Ada bena maro ke rolo ne ko le sanya na. Bro kana sibre nga bari kanye nyene nga chukutire wele kane bulu. Ya brandi nye makumana. Kunjuru tike ne wala nona tike ne wala planese ne. Kaja brandi bulu ya kana miri suku wala suku fama se miri bandari lo mo masama bukiri na de. Tuma ya kuma mazendale na manzere na gote. Wala tebe mokolo. Yazo. Sabe bulu. Yazo ka ni ko. Tura tebe la bego jasre ke nana. Ana foli ba yoro ni la. Ame yoro melebi. Ame ko di wa du ko loka. Jona be kuma na fete ya bari ma chere togola shaka. Togola shaka ka bami ka ba nyama du ko loka. Abija mara ko di wa re du ko loka. Togola tebe jabran suwe. Ni ne re ka nganya ta ka labe. Anda sira koro tigu togola. Sira koro jumele nka mama. Dozoya, Somaya, Mwimaya, Jinatiria. Koko betanana la da koro yi. Anga ni ke mo bana la da koro sira kan. Ni moro mi bete mena dugu ma be weleli kama. Ameti baro. Ja sereke nanu bela. Ko di wa du ko lo kan. Asige meya. Larina anga na mina nche ka banya maka jone segere. Anga duokwe ngana do le segere. Ni bebga ma ko fulani se. Anga ngana ni toko me. Bra tola tv ko kwate se ka boya na mase ngana ni fekana ngana lame. Jole ngana ni ara sibinya doni amina kuma dama. Me ne re ka mi lona o ko jama. Ko ana fulani sina do fana ba nyama tuko ko kan. Anga ma ko controverse kwa dando kaniko. Ko la kara mogole. Oye ngana nya manyama na fara mogo la kara mogo o kana ka ke ngana da fana ni ngana le amina micro dama amulo oyoro la me pagina flani sine fo anyama ani che jigia la togola tv sabula nu na anniversaire le 7 novembre ale le lorange ya ko ka ke parrain chazini bashi alola be koro kani nga ko dépense do be ango wala dépense be ga ko bo so ma yen soro fe so ma nsire ka wakata bi ta ga ji an ko nyo ko ke ka ta la kan so ko ke na so ko ji ka re ko anu la kara mo ko le no fe mi fala yen barka pa da do kan ko ya da kuma di kara mo ma kara mo ami fola ama fo yoro la ani che kalan ko nyumana londo ya ni fikase sabula ni flani ko ke anu ye o sababu la lele la wa dan so ko pani ko wa yo so ni ko dan so mama ni ko marhaba dan so ma tola marhaba ma wa simo eto woni jamu eto ko la si ni jamu ni jabate bale wala sana jabate kabonjo ani jona ayo sana ka seni ngali wo roman bifo folo itokola ka anga foli ke laufo
ka injil ko imam fu woyo bari ko ne be ko woyo ba fu ka woni mondo am yorom nabi je ka gele ni ala nana jeni ko man ko yimo mi be ala barkata ni ka jeni woni tese ka ni kali jabi on bo da buran fla foli dama anga jeni wala kanga foli kala ufo sidna ka kala ndem bela jeni ufo ali bo sa ku dan so ko ne ko ni jiro ko bismillah baru ko sunan ko so e to la ki fo ki baraka ni on bela jeni fo sa ala tunyo ni amina rabbi kondo ngaduana muri kaduana sa ngaduana uba kaduana daga wale ko ne la sina jabati ne bora kimu falani e bola joni ne bora wujuma jabatila ka bokun baba yola najuma fene aywa o bora blon jabatila blon bora dugu fana jabatila dugu fana bora suman jabatila suman bora kunba jabatila ka bo jitu mun farani ne ko ambe donso di ana bafu awni donso an yon tamani wonye o ngale ti donso yi ni ti donso yi o ni suma yere do se ka fo fen te suma yi ngoni be yiri bo suma ko be yiri bo suma ko entay mo frake entay yiri bo de o mbe ya bulu de ma o yini ngale folo jabi na sabu bo ya bada suma da zo ni ko da kuru na flan jalani to wala te wala me ba o jona we duru kan sedi kulu bale we duru joko duru fala ngana ko ni ale we duru kan na le rele asogolo wara sogolo créateur kwani juru kana foli ba jansir ke nan bela sabula bi tan dula joko mara kono ya ame juru ma le mena ale sa wala kana foli ba ya na la kalande ma fe ko dan zo ko ni ko simo yoro la me ko sigi ma tuni no ye ni ngai jume ame fe ka lo jani re kono elebe société kono ele mumba ku nyale ke société ni kono aywa ne be société ni kono me mago nyam mi ke me arama den belaje den mago nya mun siramma wo kuma gele fe me kila ka sebola anyi yiri bolawdi ambe mago nya sira chamon fe anda tsika se min belaje den ma mais an sigile min sira kan o ye bana furake de an sigile bana furake sira kan aywa tabulo wo folo simo yoro la flaboni e ko so to yaji aywa ne ka furabo ne ka so mo keni mom so la ni karamo olu to ne mo ke to ye musuko la blon jabati mom so o to ye filifen jabati filifen bagayo le bagayo da tin so ne yango jabata tin so bagayo afolima musuko ba o tin so na o chewuye ne ya fo ko bagayo be shebo fi ba fo ka jabati olu kuma yoro dum dugu ko aywa olu sigen dum jitu mum falan dugu ko o be jamana kuma maray aywa o ye jitu mum maray on be wule sebu fe wule sebu ale be katife katibe kulukuro fe manna olu mo afla ni kala e kara mo wa be kara mo gare tumbe la aywa kara mo wala dunila kara mo ka chanela ne wulla ka ta karanke babu ya fe babula kakila ka wuli ka ta kay marala ka ta kalanke no musibiri fe sota bu ani ko ne kara mo wi oke simo orani jalanye o jalanye orana anyabe la bendo laila ani masiri do amene ningalika o la bon la o la don e juma e aforo e fura mi fe kuna na do ko funa do ko chapeau o ko fe de ki mi kana na o ko ko de ki o ko fe masiri do we goro la anu ko ma ko kushi donc on va que des animaux donc amener fini nous là nous y est la peine du monde
i bɛ ninnu don ka kɔrɔ wa sabula ninnu don waatiw bɛ yen i bolo dansɔgɔ ayiwa a don waatiw bɛ yen nka a don waati ka ca dansɔgɔ a don waati an y'o dɔ kɛnɛ kan nin n'ale n'aw ɲɔgɔnnaw nana an bɛ se k'a don k'an sigi k'aw kuma ɲɔgɔn ya n'an bɛ taa dugutaga la fɛnɛ an b'a don n'an fɛnɛ wuli an bɛ taa yiri gɛlɛn bɔ mɔgɔw ye n'o ye banafura ye an b'a don ka t'o bɔ lasago i bonya wala Simo yan'o cɛ marahaba Simo yan'o cɛ an bɛ ɲininkali kɔsegi dɔɔnin tuguni n'o ye fuguna min b'i kunna nin kɔrɔ jumɛn de b'a donni la ayiwa fugula man kunna nin fugula in kɔni bɛ don ayiwa ka kun sutura nka fugula in nin b'a yira k'a fɔ ko an bɛ yiri de bɔ karamɔgɔw kɔ yiri bɔ fugula don o kɔfɛ dileki min bɛ ka na o ye dileki ni fugula in bɛɛ bɛ kuma kelen fɔ e ma dileki in ye sɛbɛn t'a la foyi t'a la fugula in fana sɛbɛn t'a la foyi t'a la ninnu ye kalanden dileki ni kalanden fugula in ye n'i y'a don i yelen mɔgɔ minnu b'a kala o b'a dɔn k'a fɔ nin ye kalanden dɔ ye nin ye karamɔgɔ ye i ni ko Simo yɔrɔnin kɔfɛ an ɲɛ bɛ fɛn dɔ la kan na o ye jumɛn ye ayiwa o ye cɛkɔrɔbaw ka dɛmɛnan ye cɛkɔrɔbaw ka dɛmɛnan de ye an b'an yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cɛkɔrɔbaw b'o da an b'an yɛrɛ dɛmɛ n'o ye n'a b'i bolo a ka ca a b'i latɛmɛ yɔrɔ caman a b'i ma dɛmɛ fɛnɛ yɔrɔnin tɛmɛn kɔfɛ an ɲɛ bɛ fɛn dɔ la bolo la ko o ka jan ka jigin ayiwa ku min fɛnɛ bolo nin ye bonya ye k'a di ne ma ne yɛrɛ tɛ sogo fagala ye nka n'i ye mɔgɔw mago ɲa ayiwa dɔ hakili bɛ to i la ani donsoba minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ n'an ye ɲɔgɔn taama ɲɔgɔn ye ayiwa an fɛnɛ ka ɲɔgɔn dɔ tiɲɛ kan ka ɲɔgɔn dɔn bonya kan ka ɲɔgɔn dɔ sabali kan n'olu y'a sɔrɔ u bɛ se ka n'a d'a ma ko karamɔgɔ ko nin ka ɲi i bolo o b'an bolo dɔ de la an yɛrɛ taa a kɔrɔ dɔn kɔni a dilen don an ma ayiwa an k'a don an bolo la k'a kɛ ko masiri ne yɛrɛ ta tɔgɔmala in ka jiri nin n b'o bilalen ye n bɛ yɔrɔ yɔrɔ o kɔni bɛ n bolo u bɛ ma dɛmɛ ko caman na an bɛ se k'o lawuli k'a filɛ i b'a lawuli b'a filɛ nin ye ne ka jiri nin tɛ yiritigɛ jiri n'i y'a ye n bolo kɔrɔ b'a la a bɛ ko caman dilan min bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ kɔntɛ n kuko in o ye bin ma ye nka nin jirinin o ye yɛrɛ ka jirinin ni n bɛ taa dugu la o bɛ n bolo ni n bɛ da o bɛ n bolo ni n bɛ wuli fana a bɛ n bolo n'a bɛ togola tɛbɛ bolo ayiwa n'a bɛ togola tɛbɛ bolo fiɲɛ t'o la an ni togola tɛbɛ an bɛɛ tɔn kelen de ye an bɛɛ tɔn kelen de ye an bɛ ala deli ala tɔn ni ala y'a sabati tɔn ni ala y'a yiriwa tɔn ni ala y'a diya ala y'a dɔn bilen ala y'a laɲini ala y'a bolo la an bɛ kɔsegin an kɔ dɔɔnin ayiwa sabula fɛn min b'i bolo i ko ku nin ye ku ye nka ne fanga dɔn mun ku de bɛ ku in ye sama sagana ku ye n'i bɛ se k'a lawuli ale de ye sama sagana ku de ye dansɔgɔ ni ko nin ye sama sagana ku ye anw yɛrɛ tɛ nin sɔrɔ cogo dɔn mais mɔgɔ min ka nin diɲɛ ma i bɛ se k'o tigi tɔgɔ fɔ an ɲɛna mɔgɔ min ka nin di ne ma n kɛra mɔgɔw dɔn n'i nana ka na kɛ ten sisan peut-être a tɛ diya a yɛrɛ ye o yɔrɔ la an b'o to bindo la d'accord sama sagana ku ye dansɔgɔ ni ko togola tɛbɛ lamɛnbagaw nin ye karamɔgɔ kumakan ye sabula an n'a laadakɔrɔ ko bɛɛ tɛ se ka fɔ réseau kan ka bila fɛn fɛ mais yɔrɔnin la an bɛ yafama dara an lamɛnbagaw fɛ ni karamɔgɔ ka kumaw kode comme tubabuw ko ten ɲɛ ma k'a kode sabula a kana ko bɛɛ bɔ gindo la sabula olu kobaw bɛ yen k'a fɔ kumabaw bɛ yen k'a fɔ mais an b'a ye la n'olu ka kumaw fɔ dɔw bɛ t'olu lamɛn k'o kɛ komi olu k'o le kalan k'o kɛ barokɛkan ye mɔgɔ dɔw ɲɛna k'a sɔrɔ o tɛ kelen ye o yɔrɔ la an bɛ mun kɛ an bɛ Simo yɛrɛ la nimoro di sabula k'a fɔ k'ale bɛ fila bɔ kɛ a bɛ mɔgɔw fila kɛ makoɲa gɛrɛ bɛ yen n'u ka sɛmɛ sabula ne yɛrɛ ka dɔw mankutu mɛn mais komi a daba t'o ma n t'o kuma fɔ mais an b'a la nimoro di réseau sanfɛ ni min intéressé la o b'a wele ou bien ni min sɛbɛn b'a la min mako b'a la o b'a wele nimoro in kan sabula mɔgɔw b'a a b'an suivi la diɲɛ sirikiina bɛɛ la yɔrɔ la an bɛ foli di a ma ani ci ala suivi ko ɲuman ani ala encouragement la an ɲɛ ma ni joko ye ka diɲɛ dɛ ni ka ne wulila ka bɔ yɔrɔ la fo ka se yan sabula ne fɛ ka cɛw labɔ fo k'a bɛ cɛw fana lɔn Côte d'Ivoire dugukolo kan yan cɛw bɛ yan a dan sɔgɔ ani ko diɲɛna cɛw bɛ yan farafinna cɛw bɛ yan hali bi ala n'a laadakɔrɔ jibi Simo la nimoro ye jumɛn ye komi a bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ yan i bɛ Côte d'Ivoire kodi don ne ye 00225 o kɔfɛ 07 47
58 01 81. Ni ko numéro de l'air, il va filmer la trop. Ni mal la trop quand réseau il va insister. Attends, on y go. On n'a pas fait que filmer ma télé, quand il y a d'autres voilà. Non. On va pas c'est matin. On nana mi ke. Gonu fo ka bunya do irana. Sablanga ye il fait no diloma. Mana fi mali fe no ko ba ko mais nan vie ba santé mais fa ngalo o nyuli aywa togola ni nga wala te bashi ni re fo ki barkata ida zo o yella dai aywa don so kodona ani suma kodona beleje ni ngon foche urutan ani islamu o sariya ba on ngon fala uche o ye wajibi de ni ma do fana be finyana wawuro tando anu kwasira mugu ka di uma dogo idonzo de anaba dogo isoma de na ba obela jere ntoko osimo amefa ma million e la calendrier enkono e ka wati joli ke calendrier enkono tola ni ni ngawlo jarayin oni mena calendrier la don ni ma kalanke yoro kele ni tara yoro mina membe ni o mogowi mbe kalanke intara na membe no mo ye mbe kalanke aywa nga kalan sebe ko ke surutabu kay marala ni musibi bulo ka kalanke aywa dani babula babu ya bulo o kata to kalan chiran furi bulo lay fa ko ni ga wati ko karamo kacha men da bisi min to ma o yoye ngara mo ko refene be dogo ya mun temena ngara mo tumbe ya bil pi ko ne nga sheda ma ya ka karamo ya mina ma ngara mo tumbe ya bala dambere ngara mo o tumbe dogo ya so ne karamo kacha o ye dogo tawi orani dalanye orana me nyingala ko se ka nyinga do tiwona o kalan wati ani 600 o be wati jolibo aywa akanga 600 ani nani santana sabaja timi dogo ita mais ele yere ka kalan ya damine folo oni 600 o be san jolibo aywa ne ka kalan ya damine folo ni 600 aywa abesuna sampi saba ani duru sampi saba no simo ora ame nyingala gira ko se tu ni juma e kalan kono na la gele ya uba kono wa uba be la ngabia e aywa tugula ni ni ngawla o jeranye jina tike ko ni ma gele ya kun ita na paso dazo je ko ni ma agele ya kun ita na paso kalandiya ko be bala kalandiya ni bonya ni rebulo dron etika kalanke te ilogo teke mo kosila ikara mo che ibe logo bola ibe logo ba musole ibe logo ba deuna fikire ire majigi ibe muso ya baraka ibe che ya baraka no kera ke itara ko min kama ibe nya soroma o yoro la bara nyere kono e ka kalanda bla ka bara ni damine a konona la e ka geleya jume soro a kono ko bon tula bara ina ne ka geleya chaman soro a kono bawo ne tara libi ka sangulo vre bara yin mutum be sira anye ngagila ngoni ba kela o abena ke kasara yemma me ala barka la bara yin de la bolibi ntara zairi fene on ka sandama do ke o bara yin fene ne ka na bo zairi to kan ke ka ni wona refuse ko lu balo zairi ko ni sasa kan bara yin ko ke o ntara Algérie fene ka sangele ndoni ga Algérie o tuli ko no tuli pasiara o ntinde do la bu dako na mbu dara tunga chai o bara yin fene ka na bo me gele ato la bela dasa bu ko mo wala simo me sababu jumele kele se o jamana ni kono o sababu ngan se Algérie kono o kera rafle 91 France ga mbuye kana mla Algérie nyet ntenya ntura ka bara yinke to ka nyira so ka taro la so ay wa zairi fenenta angula ta ko sim
nga siɲɛ saba kɛ Angola a sabanan o ka entretien faga marakaden tun don a nana jɛ Angola taga kɔ n nana n sigi Zaire n ka baara in kɛ ale ka na bɔ Zaire fɛ Simo o yɔrɔ ni jalan ye o y'an bɛ ɲininkali kɛ kɔsegin ma sabula baara nin kɔnɔ nɔgɔya jumɛn e k'a sɔrɔ a kɔnɔ a yɛrɛ jumɛn e k'a sɔrɔ a kɔnɔ nisɔndiya jumɛn e k'a sɔrɔ a kɔnɔ Togola an bala fo ka barika da k'an karamɔgɔw fo k'u barika da e ka dɔn diɲɛlatigɛ baara o baara ne yɛrɛ filɛ nin ye ne filanw ka muso furu ka den wolo fo denw furu la ka sɔrɔ ne ma muso furu n bɛ baara in kan ka a ɲɛɲini nka Ala barika la n nana ka na muso sɔrɔ baara in kɔnɔ fo ka se muso 2 ma ka tila ka denw sɔrɔ baara in kɔnɔ Ala barika la ka du sɔrɔ n bɛ yɛrɛ ka du kɔnɔ nin ye baara in sababu ye karamɔgɔ filaninfinɛ kumakan ye ko kɔrɔ le ko i b'a la i b'a kɛ yɔrɔ yanni kelen ɲa la n'Ala fana i b'a nafa sɔrɔ Simo yɔrɔ na ne ɲininkali kɔsegin la somaden mun bɛ soma kalaya la donsoden mun bɛ donso kalaya la mun bɛ yiri bɔ kalaya la komi e da nɔ e la bolo in kan i bɛ se ka ladilikan jumɛn ci o kalandenw ma sabula u bɛ se ka mun baara kɔnɔ ɲɛmɔgɔ ma ayiwa Togola o yɔrɔ la o ɲininkali diyara n ye n bɛ foli di donso den n'a ba ma ka foli di soma den n'a ba ma ka foli di yiribɔla den a n'a ba ma anw ta baara min filɛ nin ye baara in f'i ka kɛ jɔn de ye n'i ma kɛ jɔn ye i tɛ baara nafa sɔrɔ dɛ sumaya filɛ yiribɔ filɛ a tɛ ɲɛ dusu suma kɔ sumaya filɛ yiribɔ filɛ n'i sigira yɔrɔ min na f'i n'o mɔgɔw ka bɛn i mana sigi yɔrɔ f'i n'o mɔgɔw ka bɛn o dun tɛ kɛ gansan f'i bɛ muɲu de ka sɛgɛn kun ka tɔɔrɔ kun ka tila k'i hadamaden bɛɛ lajɛlen ka jɔn ye ka mɔgɔ bɛɛ diya i yɛrɛ ye e bɛ se k'a dɔn k'a fɔ e ko man di nin tigi ye nka kan'a fɔ k'i b'a kɛlɛ a laban n'i bɛ sira kelen kan i tilennen don kɛ o tigilamɔgɔ in a bɛ tila ka na o mago bɛna dan i la n'o mago bɛn i la kɛ i b'i jija cogo bɛɛ la i b'o mago ɲɛ hali n'a ma dɔrɔmɛ d'i ma n'o kɛra o fana bɛ fara ɲinw kan tuguni o baara in tɛ ɲɛ dusu suma kɔ a tɛ ɲɛ majigin kɔ baara in tɛ ɲɛ yɛrɛ de f'i b'i la saliyabagatɔ tɛ se ka baara in kɛ yɛrɛlaba tɛ se ka baara in kɛ n ka bon yɛrɛ bolo tɛ se ka kɛ dɛ baara in bɛ taa ten baara in ni i yɛrɛ majigin i bɛ baara in nafa sɔrɔ baara in tɛ kalan ka ban lona minnu bɛna jigi kan i bɛ dɔnni min sɔrɔ olu bolo a ka ca la i t'o dɔw sɔrɔ i karamɔgɔw bolo mais o bɛ kɛ ka sɔrɔ k'i majigin k'i mada ka lonaw bonya ni m'o kɛ olu n'u kɔnɔ ta bɛ tɛmɛ i t'o sɔrɔ baara in fɛnɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'i tɛ mɔgɔkɔrɔba bonya i tɛ karamɔgɔ bonya i tɛ se ka baara in nafa i tɛ nafa sɔrɔ a la parce que o yɔrɔ fɔlɔ yɔrɔ jala n ye o yɔrɔ jala n ye o bɛnna ma a bi ni cana la bi ala y'an to ɲɔgɔn so baara nin kɔnɔ an bɛ fanga lɔn e ka kalandenw b'e bolo a kɔnɔna la wa non kalanden ka ca ne bolo kalandenw ka ca yɛrɛ kalanden ka ca mais kalanden nin caman bɛ yen a bɛɛ lajɛlen jɛnsɛnnen don bɛɛ lajɛlen jɛnsɛnnen don dɔw bɛ yen olu fatura dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ dunuya i n'a fɔ a bɛ n tɔ ma min fɔ n'o ye Bajana Filaninsinɛ ye ayiwa o ye dɔ ye ayiwa dɔw bɛ Yamusokɔrɔ Bakari dɔw bɛ Ume ko Yaku Mumugu ayiwa dɔw yɛrɛ tun bɛ Sɛnfaran ayiwa ko Abu Umaru nka olu yɛrɛ ma Abulayi bɛ yen fɛnɛ cɛya ka ninnu bɛɛ bɛ yen donc u jɛnsɛnnen don min bɛ n bolo yan sisan o ye n yɛrɛ terikɛ dɔ ye n den o ye Nuhu ye Nuhu bɛ n bolo yan n yɛrɛ fɛnɛ dɔgɔcɛ sigilen de ye o fɛnɛ bɛ n bolo yan vraiment an ka foli bɛ la kalanden bɛɛ ye i yɛrɛ ni ce kalanden kalan na i dansɔgɔ i ni ce o yɔrɔ la an bɛ i ka Bajana Filani tɔgɔ min fɔ an ɲɛ ma an bɛ ɲininkali kɔ sigi ale kan sabula an n'a mɔgɔ ɲɛnama ba de la ɲɛma bolo i ni ce o kalan la kunun yanni bi i ni ce kalanden bɛɛ kalan na an ka foli bɛ la kalanden bɛɛ ye foli b'i yɛrɛ ye Simo yɔrɔ la an bɛ fanga Bajana Filani ele n'a donna ɲɔgɔn na cogoya di kalan kɔnɔna la ayiwa e n'a donna ɲɔgɔn na cogo min ayiwa n bɛ ne yɛrɛ ta kalannen dɔ de bolo
jila ba in jungorola ye ala ka dɔ k'o bolo komi ne yɛrɛ ka kalanden ye a ka kalanfa ye sa a nana ne fɛ an ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ko caman ɲɛ yira ɲɔgɔn na o fɛnɛ dalen b'a la ale bɛ yɔrɔ dalen b'a la ni ko bɛ yen ayiwa kalanden bolo kɔni ka fɔ ko n bɛ girin k'a fɛn kɛ ayiwa n dalen b'ale la n dalen b'a la fiyewu n dalen b'a la n ka tanga ba kan ni ye min f'a ye fɛnɛ a bɛ girin k'o ɲɛnabɔ. Simo yɔrɔ jala n ye i bɛ Togola TV caméra filɛ i bɛ kuma filani fɛ i bɛ se ka folikan min d'a ma ni ladilikan min d'a ma i y'a sɛbɛn ten naani bɛɛ la k'a fɔ yɛrɛ Togola TV yɛrɛ tɔgɔ la a bɛ bonya mun k'an ye o diyara n ye Togola n b'aw yɛrɛ fo ka n tɔmɔ fo ne ka denmisɛnw ka denmisɛn sɛbɛn don ayiwa ka foli d'a ma ka foli d'a furumuso Sara ma foli d'a den ma n'o ye Mamuru ye ka foli di Mamuru dɔgɔnin bɛɛ lajɛlen ma ayiwa n tɔmɔ n'o ye Bajana Filanisɛnɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la dan t'a la c'est adamaden mɔgɔ muɲunen don a fɛnɛ ka kalan dɔn a fɛnɛ a bɛ adamaden bonya diɲɛ ko bɛɛ dun ye bonya de ye ni bonya ma fɛn min fa kɛ dɔgɔyama mana i bolo don kɔrɔ dɛ min bɛ ale de ye ala sago Togola. Simo baro kɔnɔna la ele yɛrɛ bɛ se ka folikan kɛrɛkɛrɛya k'a di karamɔgɔ jumɛnw ma ani jɛɲɛmɔgɔ mun dɔw sabula i da tɛna se ka s'a bɛɛ ma mais i bɛ se ka foli kɛrɛkɛrɛya k'a di ani jɛɲɔgɔn jumɛnw ma sabula émission bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la. Ayiwa tabarikala o diyara n ye n bɛ dugu min kɔnɔ n bɛ foli di dugu yɛrɛ dugu a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma cɛ n'a muso ma ka foli di an ka dugu dogo donsow ma ka segin ka foli di dogo donsow ma ka foli di a somaw ma ni ka foli di an na tilenbagaw ye an ka ngɔnifɔlaw de ye a n'an bilasirabaga ka foli di olu ma n'o ye ngɔnifɔ Sedu Kulubali ye a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen k'u fo k'u waleɲuman dɔn jinɛtigɛ ko n'i y'a mɛn ngɔngɔndurula masa k'i sen fila de bɛ dugu ma i mana mɛn soma cɛ ngɔnifɔla le i mana donso cɛ ngɔnifɔla le e k'a faamuya kɛ n bɛ foli d'u ma dan tɛ foli min na n jɛɲɔgɔn minnu bɛ yan ka foli d'u bɛɛ lajɛlen ma ayiwa fɔlɔ ye woyɔ ye i k'a faamuya ne tilen kɛ fɛn ye ka foli d'a ma foli di Abu Dumiya ma foli di Madu Balo ma foli di Baro Jara ma i k'a faamuya kɛ foli di n da sera min tɔgɔ ma n da ma tuguni tɔgɔ ma ayiwa n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen dogo donso den a n'a ba ka di dogo somaw ma nka hali bi ka kangarida kelen bɛ k'o fɔ dogo somaw ye i k'a faamuya kɛ somaya ani donsoya u bɛ taa ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ ɲagaminen tɛ ɲɔgɔn na somaya fɛnɛ ye fɛn dɔ ye somaya yɛrɛ ye mɔgɔ magoya de ye mais somaya ma lawuli mɔgɔ tɔɲɔ kama somaya fɛnɛ a ma lawuli mɔgɔ trompe kama somaya ma lawuli mɔgɔ namara kama ka sigi ka mɔgɔw namara o de bɛ anw somaw lɔgɔ bɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na ani a ko kɛbali kɛ nafa tɛ o la soma ta baara t'o ye soma yɛrɛ bɛ mafa de soma bɛ mafa de ni donso kɔrɔla ka dɛsɛ ale bɛ kɛ soma ye ni ngɔnifɔla kɔrɔla ka dɛsɛ ale bɛ kɛ soma ye e min b'o soma yɛrɛ sigilen kɔnɔ n'e nana kɛ fɔlankolonkɛla ye dun i b'a fɛ ka société yɛrɛ fila bɛɛ kunkari fo ka se société saba yɛrɛ ma donc i mana ye mɔgɔ mɔgɔ la ladili tɛ mɔgɔ t'i bolo k'a tigi la n bɛ ladilikan min f'u ye somaya n'u b'a kɛ ni min t'a dɔn k'a kalan o ka taa kalan sinon baara min don i kɔrɔlen dɛsɛlen sigilen i b'a nafa o y'a nafa sɔrɔ tuma ye i kɔrɔlen dɛsɛlen i sigilen dɛ o ye somaya nafa sɔrɔ tuma ye ayiwa mais ni e donna la tiɲɛni bolo ma e na se ka kɔrɔ k'i to a la i tɛ se ka kɔrɔ k'i to a la dɛ n bɛ ladilikan min f'u ye u ye sabari u ye somaya k'a kɛcogo la u kana ɲagami ko wɛrɛ la an munna karamɔgɔ minnu bolo an k'a ye olu b'a kɛra cogo min na o ni sisan ta sumaya kɛcogo tɛ kelen ye cɛ ka jan ɲɔgɔn na n bɛna min f'i ye ale de ye nin k'o kangari da soma denmisɛnw ye u k'u hakili to u yɛrɛ la u kana ɲinɛ u yɛrɛ bakun kɔ u sigili société min kan u kana ɲinɛ o kɔ an tɛ kɛ foyi ye fɔ farafin Togola an tɛ kɛ foyi ye fɔ farafin farafinya in kɛ n'i banu ma k'i bɛ t'i bilo ko wɛrɛ la kɛ Togola i bolo bɛ fa bɛɛ kɔ i bolo bɛ fa bɛɛ kɔ e yɛrɛ bɛ kɛ gansan ye ten ala y'an kisi o ma ala y'an kisi o ma ayi fɔlɔfɔlɔ de ye ka d'i ma k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ka baara yarabi ala y'i bolo ma la i ka baara yarabi ala y'i bolo ma la ala ka dɛmɛbaga ɲumanw nɔgɔya i ye ala ka dɛmɛbaga ɲumanw nɔgɔya i ye yarabi i ka baara i k'a ta ni si ye k'a ta ni kɛnɛya ye n bɛ min f'i ye fɛnɛ ale de ye nin yɛrɛ sago bonya ba ni yɔrɔ la i da sera somaw ma i bɛ hakili jigin
soma dɔ la ɲɛma n'o yɛrɛ y'i la kalanden ye baliya fila ye ni fana b'an hakili jigin isu siribe la Madugu Mamadi y'a kalanden o yɔrɔ la an b'an dɛndɛn k'a se Korogo dugukolo kan Chichi premier i toro bɛ kan na i la foli bɛ yen i ni ce sababu ɲumanw la Togola TV ani Nabolo Shamaba i jan tɔgɔ i ni ko Côte d'Ivoire soma bɛɛ nin ye karamɔgɔ Filani Sinɛla foli ye a bɛɛ tɔgɔ la farafinna soma bɛɛ ka fara Togola TV yɛrɛ la foli kan diɲɛ soma bɛɛ foli b'a ye a soma na donso na bonya na diɲɛ ni kun ye wulala baro ye karamɔgɔ Filani Sinɛ fɛ yan n'Ala sɔnna an bɛna na sangɛrɛ tuguni a kama ni kun ye ala foli ye k'a kɛ ala k'a lase a ma an ja mɛ émission kɔnɔ émission bɛ tagala laban yɔrɔ la a ma ban kɔrɔ yanni dɔɔni an bɛna émission laban i ni ko. Dansɔgɔ i ni ko. Togola TV lamɛnbagaw karamɔgɔ dɔ da sera yɔrɔ dɔ ma tuguni an bɛ ko ka ɲininkali dɔ kɛ karamɔgɔ la o ɲininkali karamɔgɔ ko k'an bɛ tɛmɛ o kan sabula kow ka ca ko bɛɛ n'a waati de n'Ala sɔnna an bɛ fura o ɲininkali ma don dɔ o yɔrɔ la an bɛna kɔ segin ka karamɔgɔ ɲininka dakuru ɲɛ kelen na karamɔgɔ mɔgɔ min bɛ kɛrɛfɛ ni jurukisɛ dɔ ni kala dɔ ye ye jɔn de ye e bolo nin ayiwa nin bɛ ninnu bɛ komi juge o sariya tigɛlaw ninnu soma k'i tilen donso k'i tilen o ngɔnifɔla ka tilen ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan ale de bɛ donsow ka sariya kiti tigɛ ale de bɛ somaw ka kiti tigɛ jagoya fɔ ngɔnifɔlaw bɛ tilen ni ye kiti tigɛla de sigilen Seydou Kulubali kɔni ale b'o ta ala bolo ma amiina arabi e ni ka nɔgɔlɔ waati jumɛn kɔnɔ i la kiti tigɛ ayiwa ne ni Seydou an ka ɲɔgɔn dɔn a bɛ se sanji 8 sanji 9 sanji 10 ma dogo yan kɔni sabula e ni Seydou a fana delila ka ɲɔgɔn ye cɛbɛ kɛnɛ dɔw kan wa bon i komi ne ta fɔli yɔrɔ la taa man ca ten n m'o f'i ye n ko an ye yiribɔlaw ye an bɛ donsow de kɔ donsow kɔni an b'u ka kɛnɛ bɛɛ kan n'u wulila an bɛ wuli nɔfɛ nka donsoya an tɛ se ka fɛn fɔ o de la ni an kɔni bɛ yen u b'an ka somafoli f'an ye an bɛ se ka wuli k'an dɔn nka donsow ka donsofoli mana kɛ ayiwa o t'an dɔnfoli ye dɛ a b'an maku tigɛ. Somaya fɔli i ta sɛbɛn yɔrɔ min ma sisan o bɛnna ma o diyara an ye somaya fɔli o ye fɔli jumɛn ye ayiwa somaya fɔli ŋɔnifɔlaw b'a dɔn o la nka somafɔli donsofɔli n'a fɔra n kɔrɔ anw yɛrɛ b'a différence dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na i bɛ se k'o kelen ou o fila tɔgɔ f'an ɲɛna wa ayiwa o dɔnbaga ye Seydou de ye ayiwa Togola TV lamɛnbagaw nin ye somajuru ye a y'a lamɛn n'a ka nin bɛɛ yɔrɔ yɔrɔ a y'a lɔn ko somajuru ye se faga yɔrɔ lɔ malasa fo ka ɲɛ Togola TV mɔgɔ don bon entrevila malasa tɛ fɔla bɛɛ ɲɛna o ye tiɲɛ ye walayi ko bɛɛ dɔ fɔli yɛrɛ tɛ ne malasa fɔ bɛɛ tɛ kelen ye nana malasa fɔ bɛɛ tɛ kelen la dɛ o fila min sɛnɛ i ma malasa fɔ ka mɛn jara madiya o ko ne dama bɛɛ malasa lamɛn kuruso ma bɛn o ma bɛn malasa fɔ ka ɲɛ dogo madiya i ma malasa fɔ ka mɛn abu fa koli ni wala i ya malasa fɔ ka ɲɛ bari ko ne sigi ne malasa sumama loloba ko ne sigi ne ya boy la ron malasa banguma galabulu rama ko ne sigi ne kona nyasa ron ngo malasa foli Oranya kwa misi ne malasa lame Soma ya plane zene
Malasa do ni ma do ko ke dunya kono. Para do wala fanda ne wala banda no. Sa ju bi ke sa fre ba ba ma do fre itro te ya ka me ya ma ka ngore. Ni ka bu ke ke lo malasa be funyana. Trusa mene ke ko wulun fla malasa be fore. Kengo kele malasa te polinyana kengo fla malasa te polinyana kengo saba te malasa fola kengo nane malasa te polinyana kengo loroje malasa te polane kengo woro malasa te polinyana kengo woro fla malasa te manali ukulanye imam malasa fokame Nika bojara jekero malasa befo. Soma ya plane zene. Mogone vingrange ne keji mangane. Iye lajile kamene soma ya kaba adialenye. Dozo ne soma lu. Akajija akabenge sarakari. Aye kaja ngulare akana ke farangulare. Dozo ya kele proma ne we kurate. Planezene iya barobara bandone. Plane joni ne kala. Joni ne kala moke ke kala mo bayo. Aye joni ne kala. La folie se doit lancer Simoma, Soma folie de Ora la émission mais il a fait action maman. Dans mes conseils il a Simola numéro du tourné. Ça vous la doit va au groupe Kankaba. Numéro 00225 07 47 58 01 81. Nimi mo kobe Simon planifié là. Donc on va la faire. Tiens c'est que nani là. Ada zawani ko. Yo ni ho ma juru ye. Ramwa ko gashi. Ni foli kala ma chebe kenela. Ni mo mi te so ma ni kan ni don. Ayo. Boko bala. Aywa kakera ni ya don ka don te ka kadiye imana mi so itayeke Nani ni refera soma cha funfo barakono akana ka muleke na fora soma cha barakono aywa ko ni nganga fudo kanga fudo ko ka cha kanga fudo Simo ro jalanje